An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw cɛw ni musow denmisɛnw ni maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye juma ye avril kalo tile 5 san 2024. Bi jumadonya ba in na fana min ye sunkalo ye ale tile 26 ye bi ye. Bi ye Lailatul Qadr ale su ye. Lailatul Qadr min ni Silamɛ diinɛ hukumu kɔnɔna na sunkalo la ale su kelen ɲɛnamayali baaraw o nafa ka bon kosɛbɛ. An bɛ dugawu kɛ sa min ye batokɛlaw Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ. I y'an ka banbaatɔw ye Ala ka hinɛw la, Ala k'u dayɔrɔ sumaya, Ala k'an yɛrɛ mɛn ka saraka bɔ u ye. Si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ min ɲini Ala fɛ Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Sunkalo yɛrɛ Ala k'a timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. N'Ala sɔnna ma bi sɔgɔmada in na an da bɛna don bɛnko kuma o ɲɛbila baara mun bɛ sen na. Masina kɔnɔna na ale ni bonikaw fɛ yen denmisɛnninw kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ko yaasa lafiya bɛ se ka na cogo min na. Bananba ekɔlidenw olu ye ekɔli Sumayila Jawara olu ye minan dɔw di ban dɔw di olu ma. Direkaw fɛ yen gundamukaw fɛ yen olu fana wuli ka jɔ dɔw bɛ sen na ye fo ka taa se min ye accident yɛrɛ fɛɛrɛ ka se ka ɲini o la an ka jamana kɔnɔ. An n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na sɔgɔmada in na. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An ka dugutigiw ka coordinateur n'o ye Seru Sagare ye. K'an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo. Min ye guichet ye hôpital du Mali la k'an b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Agibu Konanji Segukaw fɛ yen Abdurahmane Zakariya Tarawele k'ale fana fo Segu. Min ye an balimamuso a n'an tɛnɛmuso ye sa n'o ye Jaba ye k'a Sidibe. K'a fo Salakaw olu ka denbaya o kɔnɔna nin waati in na. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ min ye Sori Kɛmɛso ye k'a fo k'a waleɲuman dɔn ka taa se Bayiba ma mairie district kɔnɔna na. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye kanubaw ye minnu fana bɛ an lamɛn Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan. An ka arajo minnu bɛ yen n'olu bɛ an dɛmɛ baara in na k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Bi sunkalo tile 26 hukumu kɔnɔna na an bɛ ka min na kɔlɔsi funteni barika bɛ ka bonya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. Min ye dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔnaw ye lahawta funteni a ti ka tɔto ko la ye. Baara kɔni gɛlɛyalenba de don bi dɔgɔtɔrɔsow olu kɔnɔna na k'a sabuya kɛ mun ye min ye dɔgɔtɔrɔso ninnu yɛrɛ kɔnɔ minan minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko kuran tigɛ ale ni ka minanw bila groupe sanfɛ o kɛlen no kɔlɔlɔba ye bi min b'a to dɔgɔtɔrɔlakaw yɛrɛ bɛ fɛ ka min sɔrɔ o tɛ ka se ka sɔrɔ. Kuran min bɛ na fanga caman tɛ a la wa maa minnu fana bɛ yen n'olu lasagolen no u bolo degun bɛ ka se olu ma kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔso caman ani furakɛliso caman kɔnɔna na bi. Maa caman y'a jigi tun kɛ groupe électrogène dɔw ye nka wagati y'a jira k'a fɔ ko groupe électrogène ale bɛ se ka kunbɛli min kɛ o ye waati ni ko ye nka kudayi baara groupe électrogène ale tɛ se ka o kɛ. O de la bi dɔgɔtɔrɔso ni furakɛliso caman kɔnɔna na maa fɔlɔ minnu ka degun ka bon ni bɛɛ ta ye o ye denmisɛnninw ani maakɔrɔw ye. N'i ye dɔgɔtɔrɔso ninnu kumaw jateminɛ maa caman bɛ yen olu yɛrɛ taara k'u bɛ taa sigi banabaatɔw kɔrɔ u denw kɔrɔ u cɛw kɔrɔ u musow kɔrɔ yaasa ka se ka lafiya d'u ma cogo min na k'u dɛmɛ nka caman de bɛ yen bi
u tɛ ka se ka sunɔgɔ k'a sababuya kɛ kuranko dɛsɛ ye kuranko dɛsɛ min ni o kɔlɔlɔ jugumanba ye bi faralen don min faralen don ka sa o ye funteni in ye funteni min tɛ ka tɔ to ko la funteni min bɛ ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛn funteni min kɛlen don ka kɛ ko caman sababu ye bi sabula hali dɔgɔtɔrɔso la morgue olu caman falen don suta mobiliw olu caman dɛsɛlen don wulikajɔ minnu bɛ se ka kɛ sa yaasa ka se ka maaw ka se k'u ka sudon kɛ o degun barika bɛ ka bonya hali sudon yɔrɔw yɛrɛ la fana bi degun bɛ maaw kan n'i ye ko in jateminɛ dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kun ta ye groupe électrogène 3 4 ye u caman bɛ k'a jira k'a fɔ k'olu kɛlen don k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o bɛn yaasa denmisɛnw ani maakɔrɔw olu bɛ se ka kunbɛn yɔrɔ min urgence ale ni baarakɛyɔrɔ tɔw olu kɔni tana kɛ démerdement ye nka min ye baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman yɛrɛ ye ka taa se morgue ma dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na a ka gɛlɛn kosɛbɛ nin waati in na u ka se ka se minɛn ninnu kɔrɔla la wa n'i ye dɔgɔtɔrɔso dɔw fana jateminɛ mun bɛ sigida 4 kɔnɔna na olu ko k'olu n'u ka groupe 5 bɛɛ degun bɛ olu kan koyi degun in bɛ tali kɛ mun na nin waati ninnu na o ye k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ cakɛ boloda 4 belebeleba ye ka taa fara u ka blocu kan maternité ani denmisɛnninw bɛ kɛ yɔrɔ min na pédiatrie ninnu olu kun y'olu kɛrɛnkɛrɛnya nka jɔn ko ala a ko a ma nɔgɔn parce que min ye courant ye n'a ale tɛ yen wa n'a nana fana ani min bɛ na o fanga o ka dɔgɔ kosɛbɛ amara nin degun de bɛ yen bi nin de kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen kamana gan bi bamakɔ kɔnɔ ani mali fan caman fɛ wa hali maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ timinan ka di fana kosɛbɛ kaburu sen na a baara ma nɔgɔn sudon yɔrɔw bilama kabako don an kɔni ye min ye o ye k'a fɔ gouvernement a bɛ se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu tigɛ yaasa dɔ ka bɔ degun ninnu na yanni ko bɛ ka sigi sen kelen kan o ye fɔlɔ a yɛrɛ ka cakɛda minnu bɛ yen u k'olu dɔw lajɛ u ka panneau solaire ko jateminɛ yen joona olu ka charge n'o olu dɔw sera ka bɔ courant belebeleba kan o bɛna na ni nɔgɔya ye baarakɛyɔrɔba minnu bɛ yen ni musakaw bɛ d'u ma budget baw bɛ d'u ma u yɛrɛ k'u jija u ka panneau solaire don u ka budget la polisisow dɔgɔtɔrɔsow min ye commissariats ye ka taa se faso yɛrɛ ka calatigɛ jɛkulu baarakɛyɔrɔba ninnu bɛɛ lajɛlen ma gouvernement kan ka se ka fɛɛrɛ tigɛ wa don nataw la fana u k'a lajɛ ni maa minnu bɛna na so jɔ bɛɛ k'a lajɛ i ka so jɔli n'i ka hakɛ kɔnɔna na panneau solaire i k'a matarafa a bɛ fisa i yɛrɛ ma kosɛbɛ parce que an ɲɛ b'a la an bɛ ka taa sira min fɛ courant hali bi ni courant dira mɔgɔw ma i bɛ fɛ ka mago min ɲɛ ni courant ye o fanga tɛ courant na ampoule mɛnɛni jiw sɔrɔli glace kɔni a ka gɛlɛn a ka se ka o kɛ donc fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka sɔrɔ joona yaasa mɔgɔw ka bɔ degun in kɔnɔna na o de ye nin ye an bɛ se ka fili dɛ parce que n'i ye fɛn fɔ cogo cogo i b'a faamuya ka da i hakili dan de la mais an ɲɛ bɛ min na bi dugu kɔnɔ tiɲɛ don mɔgɔw b'a fɔ ko sunkalo don ko janajakɛyɔrɔw tɛ mɛn nka n'i ye funteni sen bɔ a la sunkalo n'a ta bɛɛ mɔgɔw b'u sigi ka dɔɔnin kɛ nka bɛɛ lajɛlen de bɛ a dɔn bi k'a fɔ ko a ko ma nɔgɔn o de la i y'a ye k'a fɔ janaja caman a bɛ ka bila sɔgɔmada la janaja minnu tun bɛ kɛ lansara olu ka dɔgɔ kosɛbɛ nka bi ye juma ye an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ olu fana ka janaja bɛ bi anw yɛrɛ balimamuso n'o o ye Ritaba ye Ritaba ale ye docteur Ousmane Ba min ye ministre des affaires étrangères ya kɛ Modibo ka taa na o denmuso de don ale ye an kɔrɔmuso ye an ba ka fan fɛ sabula an ba kɔrɔkɛ o de ye docteur Ousmane Ba ye anw ni Cheikh Umar ninnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o côté de fɛ Cheikh Umar Sissogo donc ale Ritaba ale de ka janaja bɛ bi n'Ala sɔnna ma a bɛ kɛ Misabugu yan an na ye a kɛnɛ kan yaasa ka taa bila a dayɔrɔ laban na ka dugawu kɛ a ye ani fure fɛn fɛn bɛ yen n'u fatura nin waati laban in na an y'an teriw caman somɔgɔw ka banni mɛn Musa Kondo ale ba o banna min ye an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn n'o ye Isa Kamara ye journaliste don ale yɛrɛ de ye journaliste cɛkɔrɔba ye min tun bɛ taa terrain kan kosɛbɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan ala y'ale fana ka kalifa minɛ a la kunun a kibaruyaw ka ca n'i y'i yɛlɛla bɔlɔlɔ kan dɔrɔn i b'a ye fan bɛɛ lajɛlen de fɛ wa min ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ n'i taara ye hali se bɛ minnu yɛrɛ ye bi morgue sɔrɔli a ma nɔgɔn donc an b'a ɲini gouvernement fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ nin ko in nin ma nɔgɔn
fɛn fɛn bɛ se k'a ɲɛnabɔ joona o ye kuran ye sabula maa caman bɛ yen u ka maakɔrɔ n'u tɔbɔtɔlaw b'u bolo so ni groupe ni kuranw bɛ yen u bɛ se ka u maana nka ni bana wulila mɔgɔw fɛ u bɛ cɛ ka taa n'u ye funteni yɛrɛ ka jugu hali mɔgɔ minnu ye mɔgɔ kɛnɛmanw ye kuma tɛ banabagatɔw ma donc an tun bɛ fɛ ka o fɔ an ka sɔgɔmada in na donkan kuma na k'a yira bɛɛ lajɛlen na fana maaw halisa u k'u hakili to denmisɛnninw na u k'u hakili to maakɔrɔw la denmisɛnninw ni maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen u k'a lajɛ ji u kana ɲinɛ ka ji di mɔgɔw ma u k'a min u kana ɲinɛ ka mɔgɔkɔrɔbaw la kɔlɔsi u kana ɲinɛ ka denmisɛnninw la kɔlɔsi min ye météo baarakɛlaw ye u y'a fɔ an ɲɛna fana ko y'a fɔ ko mɔgɔw ka daw yɛlɛ u ka fenêtres yɛlɛ o fana an k'a bila an kunna tile bɛ ka anw tɔɔrɔ cogo min a bɛ ka anw ni tɔɔrɔ cogo min basaw ni kɔnɔw ni n'a ɲɔgɔnna camanw olu fana bɛ nɛɛma de ɲini donc n'i y'i ka fenêtre dayɛlɛ i k'a bila i kunna n'i bɛ don i ka so kɔnɔ i ka labɛn fana lajɛ tuguni yanni ka taa i da i k'i ka so kɔnɔna fɛrɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ olu fɛn ninnu fana donnen tɛ ka n'u yɛrɛ ɲɛma dogo i bɛ yɔrɔ caman ye bi maa dɔw bɛ yen u yɛrɛ bɛ se ka minɛnin dɔw ta ka ji kɛ o la kɔnɔw bɛ se ka u min o la cogo min nka bi ne bɛ misali kelen pe dɔrɔn d'aw ma n'i ye robinet dayɛlɛ k'i bɛ ji ta n'i ma farati a b'i logologo tellement ji ka kalan donc an b'a ɲini ɲɛmaw fɛ fɛɛrɛ de kan ka ɲini kuranko de la kuranko de ye nin caman problème ba yɛrɛ ye parce que ni ɲɛ sɔrɔla o la o bɛ caman bɔ a la n'o tɛ san 2016 2016 ni ɲɔgɔnna kɛra tiɲɛ na o y'a sɔrɔ kuran bɛ yen nka mɔgɔ fatuta cayara mun na o ye funteni lahaw ta in de ye funteni yɛrɛ de tɛ tɔ to ko la donc an b'a ɲini halisa fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa min ye funteni ko in ye ale bɛ se ka kunbɛn cogo min na dɔgɔtɔrɔso olu kɔnɔnaw la min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ olu la u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ k'a ko taara k'u bolo da han keba ko groupe de tɛ sɔn ka wuli groupe bɛ sɛgɛn u yɛrɛ bɔra groupe kan fɔ la sa o kɛlen don kan sugu bɛɛ fɔla ye groupe ne tun t'a dɔn ko groupe ye nkɔni fɔ k'a fɔ kana bagan anw ma sa anw ta ye de groupe ye anw ta ye dalatɛmɛ a mara bɛ se kɛlɛtigɛ la dɛ an ka nin groupe ni e ɲɛ bɛ nin na han nin tɛ bi groupe ye dɛ Faidherbe tile de ye nin ye nin Faidherbe de ye Faidherbe bamananw ɲumanna Faidherbe tile de ye groupe de filɛ anw bolo yan tan nka kuma dɔ la a ka fisa kuma dɔ la a ka gɛlɛn sisan kɔni an b'a fɔ sa u k'u ɲɛsin kuranko ma sabula lafiya kɔni a bɛ se ka sɔrɔ kuranko de la premier ministre kɔrɔ Usumani Isufu Mayiga kalifa kɛra a ma ko cɛfɔ ni kan bɛ maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a ka o baara kɛ o baara hukumu kɔnɔna na ale bɛ munumunu salo la ani ka bɛɛ lajɛlen lamɛn baarakɛda minnu bɛ yen n'olu sigilen don n'o ye faso ka calatigɛ jɛkulu ye n'a b'a fɔ olu ma ko institution de la république a taamana ka se olu dɔw ma min ye au conseil de collectivité CNT ani gouvernement mɔgɔw an'olu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fasodenw ka tɔn jɛkulu olu fana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'a b'a fɔ ma ko force vive olu fana lamɛn bɛrɛbɛrɛli tɔw n'o ye parti politique ye olu ta tun bɛ kunu a yera k'a fɔ parti politique ta kɛnɛ kan ministre d'état ministre de l'administration territoriale ale ye kuma ta a ko ko min ye parti politique ye u ka ca an ka jamana kɔnɔ bi n'u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin u ka tɔnjɛkuluw ma min ye parti 200 ni kɔ o de b'an bolo bɛɛ lajɛlen ka wele bila i ka mɔgɔ ma ko sabula sigikafɔ min kɛtɔ filɛ nin ye a sigikafɔ de bɛna n'a to maliyɛn bɛ fan o fan bɛɛ da ka don kuma na bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛfɔli k'i ka tɔnden ye nin sigikafɔ in a ko k'a b'a dɔn k'a fɔ ko maa mafalenw caman bɛ bɛrɛbɛrɛli tɔn kɔnɔna na n'o ye parti politique ye u k'u ka tɔndenw lawuli yaasa u bɛ se ka nin baara in kɛ cogo min jamana yɛrɛ ye degun minnu sɔrɔ jamana ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a ko ka fɔ zen ka ban pewu min ye ministre Abdoulaye Mayiga ye ale tilalen kuma na kuma dira parti politique ma keba maa caman kumana nka kuma mun ye an hakili ta kosɛbɛ o ye Cɛbilen Darame ka laseli ye Cɛbilen ko a bɛ gouvernement fo a ka nin fɛɛrɛ in na n'o ye ka cɛfɔ ni kan bɛ kuma sigi malidenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a ko fana ko min ye Kidali minɛli ye ko gouvernement ye baaraba de kɛ nin waati in na ko wa ko a farankanba yɛrɛ kɛra min ye ko gouvernement sera ka se ka gouverneur fana sigi Kidali kɔnɔ ko baara ɲɛna kosɛbɛ ko mɔgɔw bɛ ka segin ka taa Kidali ko baaraw bɛ ka kɛ faso ka baarakɛjɛkulu ko olu bɛ ka segin Cɛbilen ko nin ye koba de ye nka ale bolo
min bɛ se ka ko in tɔ ɲɛ bɛɛ ni sigi ka fɔ kuma min kɛtɔ filɛ nin ye n'o kan ka kɛ an maliyɛn dama ni ɲɔgɔn cɛ a ko min ye Mohamed Ag Intala ye ni ale yɛrɛ ye Ifogasu ka kuntigiba ye Algabas Ag Intala o kɔrɔkɛkɔrɔba de ye ale ye bi ale de bɛ golo kan ko ka o wele o sen ka don kuma in na a ko Algabas Ag Intala ko k'o fana wele Amada Ag Bibi ale ye maa ye maa min timina ka di a ye wasadenya kɛ yan nka n'i ko i bɛ se ka bamanci jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ i n'u ka se ka kuma Amada Ag Bibi ale jɔyɔrɔ ka bon a ko ka o fana wele a ko fana ko ka kufa ko kuma ka kɛ kufa fɛ min ye iya de ye ko kuma ka kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'an bɛ fɛ an ka sigi ka fɔ in an ka bɛn a ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko nin maa ninnu si kana to kɔfɛ k'a b'o ɲini premier ministre Usmani Yusufu Mayiga fɛ ko yaasa bɛn nin bɛ se ka kɛ keleya cogo min a kɔni y'a yira ko baara min kɛtɔ filɛ nin ye ko baara ɲuman don ale cɛbilen Dramé nana a ka se ye min ye a ka ko ye min ye a ka bɛrɛbɛrɛlitɔ n'o ye parrainage ye o bɛ se ka mun kɛ a b'a ɲini ni Ala sɔnna ma u bɛ na u seniyɔrɔ fin nka a ka laɲiniba in a bɛ fɛ o ka bila ba la Nuntogo ale ye kuma ta ale ko jɛ tɛ se ka kɛ n'a ye cogo si la ma ka wele maa minnu ni joli bɛ u bolo la maa minnu n'u ye maliyɛnw fa maa minnu n'u ye damatɛmɛkow kɛ k'o tɛ se ka kɛ cogo si ko fo kiiri ka kɛ ko ale kɔni Nuntogo ale t'a fɛ k'a maa tulo la a t'a fɛ k'a maa ɲɛna k'a fɔ ko nin waati in na ko maa minnu bɛ yen n'olu tun kɛlen don ka fangakolon sigi n'olu tun kɛlen don ka mɔgɔw tɔɔrɔ n'olu tun kɛlen don ka degun ta ka se bɛɛ ma k'olu ka taa sɔrɔ tuguni ko bɛn ni kɛlɛya ko kuma na premier ministre Usmani Yusufu Mayiga a ye maaw jaabi a sera Nuntogo ka yɔrɔ ma a ko Nuntogo ko o ye ale sinama de ye sinankunya bɛ ale ni Nuntogo cɛ k'a b'a ɲini Nuntogo fɛ a yɛrɛ ka wuli k'i jɔ an ni maa minnu tɛ se ka kuma a ka wuli ka jɔ kɛ yaasa u bɛ se ka fɛn cogo min na wa a b'a ɲini a fɛ a k'i dusu suma a k'i dusu da nin ko in tɛ taa ni dusu ye a bɛ kɛ ni hakili baara de ye maa bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'i y'a de bɛ se ka maa lasɔrɔ ka na n'o ye nin jɛrɛ in kɛnɛ kan walima ka taa n'a ye sigi ka fɔla togodaw la ka taa n'a ye sigi ka fɔla burusiw kɔnɔ dugutigiw fɛ yen k'u ka o baara kɛ k'a b'o de ɲini Nuntogo fɛ ko yaasa min ye jamana a bɛ se ka basigi cogo min baaraw kun cɛli la a yirala k'a fɔ ko u ye fɛn fɛn fɔ nin ye min ye u bɛna n'a kɛ sɛbɛn ye jamanakuntigi a bɛ se ka di ale ma cogo min na sayi Masina mara la denmisɛnninw kɔni ye taama kɛ yen taama in sen fɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni k'o ka ca olu fɛ yen Boninkaw fɛ yen Douentza olu ko k'olu ta ye baloko ye gouvernement ye balo tɔni 30 min bila ka taa olu fɛ yen k'o ti labɔli kɛ sayikaw ka wulikajɔ sen fɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ bi ko fo finitigilakaw ka wulikajɔ kɛ olu ka yɔrɔ la koyi maaw n'u bolomina bɛ se ka lakana cogo min ye studio tamani maaw olu ye kuma galamani jɔ Musa Dramé la Musa Dramé ale ye sifinw ka ɲɛmaa ye Masina kɔnɔna na a ko n'i ye olu ka ko in ta k'a jateminɛ bi ko bagan suɲɛ maaw n'u bolominaw la suɲɛni min ye duguden minnu degun b'u la olu caman bɛ k'u sigiyɔrɔ bila ko wa k'o bɛɛ lajɛlen fana k'u ka sɛnɛfɛnw k'olu tɛ ka to yen ko bi donya in na ko n'i y'a ta k'a jateminɛ sira min yɛrɛ bɛ bɔ dugumisɛn caman na ka taa Masina yɛrɛ dugu kɔnɔna na k'o sɔrɔli k'o ka gɛlɛ o degun ko o bɛ olu kan kosɛbɛ bi ko fɛɛrɛ kan ka ɲini o la Boninkaw olu kɔni ko olu ni maa sɔrɔ ta si tɛ kelen ye degun min bɛ olu kan o ye baloko gɛlɛya ye sabula Boni olu bɔli ka gɛlɛ balo min n'o o taara d'u ma n'o ye tɔni 30 ye o tɔni 30 u y'a yira k'a fɔ k'o tɛ labɔli kɛ sabula duguladenw yɛrɛ tɛ se ka wuli ka foyi kɛ u yɛrɛ ye min ye gouvernement ye ko u k'a bila a kunna k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ko maa 40 a ka ca ni 40 ye min dira o ɲɔgɔnna o ka ca guwa 386 o de bɛ yen bi minnu tɛ se ka bɔ u nɔ na maa minnu kɛlen don ka degun sɔrɔ n'u tɛ se ka bɔ ko wa ko n'i y'a ta k'a jateminɛ fana maa 600 ɲɔgɔnna olu de bɛ yen bi Amadu Diko ale ye nin lakali studio tamani mɔgɔw ye ka tila k'a yira fana k'a fɔ ko Boni dugu yɛrɛ ko maa tɛ se ka don a kɔnɔ koyi a bɛ fɔ min ma ko blocus ko o de bɛ Boni ko bi ko ni gouvernement b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan k'a jija joona maaw sera ka taa ni balo ye cogo min u sera ka taa ni minɛnw ye cogo min u bɛ don cogo min sɔrɔdasiw bɛ don cogo min ka bɔ cogo min u k'u jija u ka Boni lakana ni Boni lakanana k'o lafiya fɔlɔ ye mun ye mobiliba minnu bɛ yen n'olu tɛ ka tɛmɛ bi ka taa Gawo olu bɛ se ka tɛmɛ sabula degun bɛɛ lajɛlen ye Boni ye ka bɔ Douentza ka taa Boni ko wa fana ko min ye finitigiw ye u tun ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigi waati la ka Boni n'a lamini bɛɛ lajɛlen lakana k'o baaraw de kan ka daminɛ sira minnu bɛ yen u ka olu bɛɛ lajɛlen labila hali ni dɛmɛ ma na olu yɛrɛ bɛ se ka bɔ ka taa Gawo u bɛ se ka bɔ ka taa Tumutu u bɛ se ka bɔ ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Douentza ka na balo ɲini u yɛrɛ ye
banambakaw fɛ yen banamba ekɔliso min n'o tɔgɔ dalen don Sumala Jawara la o kalanden minnu ye kalan kɛ san 1971 ka na se san 1973 ma olu y'u bolo fa minɛnw na ka t'o di ekɔliso in kɔnɔna na u ka minɛn minnu dira sa a yera k'a fɔ ko tabaliw banw o de bɛ o la kosɛbɛ ale ni kalanden minɛnw u y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni y'u ka ko siɲɛ fɔlɔ ye ko o de la u nana ka na ɲɛsin u yɛrɛ ye kalan kɛ yɔrɔ min na ekɔliden kɔrɔ ninnu y'a yira k'a fɔ comité de gestion na ko nin nana k'o siɲɛ fɔlɔ ye ko mɛ k'a tɛna na k'o siɲɛ laban ye ko n'Ala sɔnna a ma baara minnu sigira sen kan ka se ka denmisɛnninw lasegin ka na ekɔlisow kɔnɔna na u na u sen don o fana na ka somɔgɔw k'olu dɛmɛ yaasa min ye jamana yɛrɛ ye a bɛ ka laɲiniba minnu kɛ nin waati laban ninnu na ka se ka Banama kɔnɔna na a lamini bɛɛ lajɛlen lakana baaraw kɛ k'o bɛ sɔn ka ɲɛ kosɛbɛ Gundamukaw fɛ yen olu ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko minɛnw kɔni taara di olu ma o minɛnw sa o kɔni nana di Gundamu ale kɔnɔna na n'i y'a ye k'a fɔ ko Gundamu yɛrɛ kɔni ko maa 200 ɲɔgɔn na o de bɛ bi degun bɛ minnu kan min ye balo ye minɛn minnu taara d'u ma sa n'o ye da dumunifɛnw ye o bɛ taa se tɔni 10 ma ko o waleya min fɔ nin kɛra association pour le développement de Gundamu fɛ sa k'o ye waleya ɲuman ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka fondation ye maa 200 ni kɔ ko u bɛna a lajɛ yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka don olu ma kɛnɛ in ka ɲi u y'a yira k'a fɔ ko min ye Gundamu ale marabolo ɲɛmaaw min ye dunankadenw yɛrɛ ye ka taa se kabilatigiw ni tɔntigiw ni musokuntigiw ma k'u bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na baara in k'a diyar'u ye kosɛbɛ sabula u ka dɔgɔtɔrɔso ale tun bɛ degun kɔnɔna na minɛn minnu fana nana di n'o ye dɔgɔtɔrɔ minɛnw ye ka fara balo ni dumuni ninnu kan k'o b'a to hakili bɛ sigi ni tile damadɔ in na Gundamukaw kɔni y'a yira k'a fɔ lakanako ta fanfɛ Gundamu dugu kɔnɔna lakana ale bɛ yen maaw n'u bolo minɛnw olu lakananen don taa ni ka segin olu bɛ se ka kɛ n'an bɔra yen an bɛna Kajolo ale ni Gawo kɔnɔna na Kajolokaw fɛ yen min ye da dumunifɛnw ye ka taa se balo ma maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila sa Kajolo ni Zegwa kɔnɔna na dɛmɛ taara ka ɲɛsin olu ma a bɛ fɔ min ma sa ko PEDI olu de kɔni ye waleya in kɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin kɛkun ye min ye maa minnu bɛ yen ni ONG GRADCOM yɛrɛ maaw ni olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu de ye dɛmɛ in ta ka di u ma n'i ye dɛmɛ in ta k'a lajɛ sa malo ale kɔni bɔrɔ 25 min ye tulu bidɔn ye ka taa se da dumunifɛn wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen taara ka di maa ninnu ma Gawokaw fɛ yen fana u y'a yira k'a fɔ ko u ye donbolo min kɛ a ye tali kɛ guwa 192 la minnu bɛ degun kɔnɔna na bi tulu sukaro ale ni malo o taara ka di olu ma yaasa u ka se o kɛ ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ sunkalo in ale kɔnɔna na waleya in 2 bɛɛ lajɛlen kɛra jɛkulu kelen fɛ yaasa dɛmɛ bɛ se ka taa cogo min na ka di Tɔnbukutukaw fɛ yen min ye dɔgɔtɔrɔw ka furakɛli minɛn min n'a bɛ se ka bɔ a nɔ na n'a fɔ ko clinique mobile ale bɛ wuli ka jɔ la ye Tɔnbukutukaw fɛ yen clinique mobile kɔni ka furakɛliw bɛ tali kɛ min na o ye k'a fɔ banamisɛn minnu bɛ taa ni ka segin kɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Tɔnbukutu yɛrɛ dugu kɔnɔna na a kɛkun ye olu ye u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila san 2023 bato ye gɛlɛya se maa minnu ma maa ba 43 638 olu ɲɔgɔnna kɔni de y'u sigiyɔrɔ bila min ye wulikajɔ in ye a kɛkun ye sa ka furakɛli ta ka ɲɛsin olu ma u y'a yira k'a fɔ ko waleya in kɔni bɛna kɛ min ye n'o ye clinique mobile in ye sa a na munumunu salo kɛ Tɔnbukutu n'a yɔrɔ caman na yaasa ka se ka taa maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila ani maa minnu bɛ yen n'olu ye duguladenw ye ka se ka furakɛli ta ka ɲɛsin olu ma wale a bɔra OMS yɔrɔ ka ɲɛsin Tɔnbukutu CSRF ma o de y'a yira k'a fɔ ko waleya in kɔni bɛna to sen na sa ko fo ka taa se nin kalo in ale kuncɛli ma Siraba kasara ale bɛ ka degun lase an ka jamana kɔnɔna na k'a daminɛ san 2017 ka na se san 2022 ma maa ba 58 615 olu de ye accident sɔrɔ siraba kan min ye maa ba 84 ye 892 olu joginna maa ba 4 119 olu fatura ko senfɛ minisiri min bɛ siraba ko kunna sa ale ko ka jɛkulu sigi sen kan jɛkulu min tɛ da ale ka minisiriso dɔrɔn ma minisiriso tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ o ko hukumu kɔnɔna na cogo min na yaasa u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen maliyɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ Haut Conseil des Maliens ni Côte d'Ivoire kɔnɔna na u ka ɲɛmaa n'o ye Mulayi Ayidara ye k'a b'u bɛɛ lajɛlen wele suntigɛ la nin dimanche min ye avril kalo tile 7 nɛgɛ kanɲɛ 18 u yɛrɛ jabala la Abidjan kɔnɔna na ko maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen sa n'o kɔni bɛ Abidjan kɔnɔna na dimanche don suntigɛ o ka u sɔrɔ min ye maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire olu ka siège ba o kɔnɔna na sɛbɛn a bilara ka na maa min fɛ o ye Amadou Baye
Amadou Ba ma yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la wulikajɔ la maliyɛnw kɔni mana fan o fan mana se Côte d'Ivoire kɔnɔna na ni fɛn o fɛn bɛ yen o kibaruya ɲuman kɔni ale bɛ se k'o da maaw tulo kan bi fana ye Lailatul Kadiri su ye an b'a dɔn k'a fɔ bateau caman bɛna na kɛ aladeliw caman bɛna na kɛ kuranɛkalanw caman bɛna na kɛ bateau bɛna na kɛ misiri kɔnɔnaw la kɛnɛmanaw la sokɔnɔnaw la fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa an b'a jira mɔgɔw la fana k'a fɔ ko min ye baara in ye alabato min don a nafa ka bon kosɛbɛ sunkalo kɔnɔna na Lailatul Kadiri su u yɛrɛ b'a fɔ cogo min a nafa ka bon kɛba anw kɔni tɛna se k'a bɛɛ dɔn sabula anw ma walan min ye baara in ye a baara ma nɔgɔn kosɛbɛ nka an b'a dɔn kɔni k'a fɔ a bato ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ala k'an ka jamana kolo suma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga min ye bɛɛ ni kelenya ye ala ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen dusu faga an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka baara kɛ min bɛ se min na o ka d'o ma a n'a ka hakɛw kɔnɔna na keba fɛn dɔ bɛ yen mɔgɔw bɛ ɲinɛ a kɔ o ye k'a fɔ ni wulila Mali la tuma o tuma mɔgɔw b'a fɔ k'u bɛ baara ɲini baara ka baara di mɔgɔw ma yɛrɛ kɛnyɛrɛyew de ka baara o ye secteur privé o secteur privé fo o de ka don ba la o k'a ka hakɛw sɔrɔ yaasa a bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman ye secteur privé ɲɛmaaya k'an ka jamana kɔnɔ u ye kɛlɛ kɛ ka kɛlɛ kɛ gouvernement m'u faamu nka bi a ka kan gouvernement k'a lajɛ parce que fɛn mun don bi ko tɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni o bɛ kɛnyɛrɛye la bi u bɛ u ka wari de don a la u bɛ nafolo de ɲini ka na n'a ye u bɛna degun sugu bɛɛ lajɛlen de kɔnɔna na jamana fana ka gɛlɛ ka fara o kan gouvernement kan k'a lajɛ olu minnu bɛna ni hakilina ɲuman ye hali an ka faya in filɛ nin hakilina ɲuman ba tun bɛ dɔw bolo pour que ka se ka faya baara kɛ mais gouvernement m'a faamu bon mɔgɔ caman bɛ ka baara k'a kɔnɔna na u ni dɛmɛ ka kan mɔgɔ kan k'u hakili t'u la parce que mɔgɔ bɛ taa musakaw de ɲini u bɛ taa juruw de ta ka taa wariw ɲini ka na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa an bɛ se ka lafiya cogo min faya in filɛ n'o kun sɔrɔ ka ko o cogo la i n'a fɔ baara minnu bɛ ka k'a kɔnɔ bɛ ka dɔ fara olu kan dɔ bɛ bɔ an ka fɛn na nka n'i y'an ka faya lajɛ yiri tigɛ lɔgɔ tigɛ charbon tigɛ o de b'a kɔnɔ yan yɔrɔ la an bɛ Clérou Thiane fo Clérou Ferme Thiane an b'a fɔ ale n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen n'u ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen olu minnu bɛ wulikajɔ la su ani tile yaasa jamana a k'a dɔn k'a fɔ ko faya nafa bɛ a la kungow nafa bɛ o la kaba anw yɛrɛ ka kare ta i k'a lajɛ yiri kelen a t'a kɔnɔ wa an ɲɔgɔnna caman wa an bɛɛ dun bɛ kule la don o don ko funteni an ka yirituru fana fara an boloda la yaasa an ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min maa minnu bɛ yen n'u bɛ kɛnyɛrɛye la gouvernement k'a hakili t'u la kɛba kɛnyɛrɛye ma nɔgɔn dɛ surtout minnu ye a ŋanabaw ye n'u bɛ ka kobaw kɛ jamana kɔnɔ gouvernement k'a hakili t'u la parce que olu bɛna ni hakilina min ye o de bɛ se ka baara di maa ba kelen maa ba naani maa ba duuru ma o bɛ degun bɔ gouvernement na mais gouvernement bɛ tali min kɛ e k'o ta k'o jateminɛ n'i ye fonction publique concours ta k'a jateminɛ a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a tɛ maa ba kelen bɔ donc mun bɛ se ka armée yɛrɛ de bɛ taliba kɛ o taliba fana o tɛ waati bɛɛ ye mais minnu bɛ se k'a kɛ san kalo 12 a ka ye a nɔ ka bɔ o ye kɛnyɛrɛyew ye ala ka hakili ɲuman di an ka jamana ɲɛmaaw ma bɛɛ ni kelenya ala k'o di min ye dusukun ye an kana olu bila hakili ɲɛ an ka hakili kɛ ka baara kɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka hakɛ sɔrɔ jamana ale kɔnɔna na an bɛ wula sɔgɔmada in na taa jɔya n'ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ 21 fana min ye brève kɛnɛ ye an n'o fana sigi su in na a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 18. Kuna dashi to ko tawakkalitu